ala kira sɔsɔn tɔgɔ fila bɛ tɔgɔ fila minnu di mɔgɔw ma tɔgɔ fila matɔ in muti in matɔ in muti in matɔ in muti in matɔ in muti in o bɛ nin sɛbɛnni fila o bɛ nin nasi bɔ 240 siyɛn 200 ani siyɛn 40 a faamuyara tɔgɔ 200 ni tɔgɔ kelen o b'o nasi bɔ siyɛn kelen pe sabiqul kalki nuruhu wa rahmatan lil alamin zuhuruhu o b'o nasi bɔ siyɛn 3 walima siyɛn 13 o nasi ninnu fara ɲɔgɔn na n'u ye nasi ninnu fara ɲɔgɔn na sa o bɛ ngunjɛ de k'a la ngunjɛ kuru kelen walima ngunjɛ kuru 3 a bɛ ngunjɛ bila nasi la o la o kɔfɛ matɔ in muti in i b'a fila don ɲɔgɔn kɔnɔ wala ne y'a kɛ cogo ye wala i m'a ye i bɛ a don ɲɔgɔn kɔnɔ ta nin de ye kawatu min ye laɲini bɛ don nin de kɔnɔ i y'a faamuya n'i ye laɲini don nin kɔnɔ sisan i bɛ sɔrɔ sa nasi yanni i ka wurudi daminɛ i bɛ woro jɛman den 12 den 13 i b'o sarakati a faamuyara ani takula den 13 walima mɔmikun den 13 dɔrɔmɛ 100 i b'o sarakati nɔnɔ kɛnɛ i b'o sarakati wariko hami bɛ mɔgɔ min na mɔgɔ min ka laɲini Alahu Taala ka i sɔn fɛn dɔ la sisan ni nin saraka bɔ tɔmɔ i bɛ sɔrɔ ka wurudili daminɛ i b'a kɛ matɔ in muti in nka i fana k'ale kɛ fitiri safo cɛ i b'a wurudi siyɛn 1001 siyɛn 1001 a faamuyara n'o kɛra i bɛ sɔrɔ sa sabiqul kalki n'o wa rahmatan lil alamin zuhuru i b'o wurudi 313 o la i bɛ sɔrɔ sa ka miyatani wa wahidi o de y'a duwawu ye ni tilala i b'o kalan siyɛn 1 ka duwawu kɛ o de y'a duwawu ye a faamuyara ni de tɔgɔ di miyatani de ala kira sɔsɔn tɔgɔ fila